Bi an bɛ alamisa donna janvier kalo tile 21 an balimaw aw bisimila malakcu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibara minnu b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu arabado janvier kalo tile 20 o kun ye Mali finitigiw olu kɔni ka san 60 ɲɛnajɛ. O ɲɛnajɛ in hukumu kɔnɔna la Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kati kan Sunjata kɔnɔna la. Mali camancɛ fanga ale ɲɛma Bandaw ale ye bonyamasegin kɔni kɛ ka taa Mali finitigi minnu kɔni tora Maliko kɛlɛ la ka taa olu fan fɛ. A ma dan o dɔrɔn ma fɛnɛ a tilala fɛnɛ sefa wari miliyari 2 ale ni miliyɔn 200 ni miliyɔn 66 ka o di finitigilaka minnu kɔni tora Maliko kɛlɛ la olu kɔni ka denbaya 91 ma. Nin kɛnɛ in kɔni kan waleya minnu kɔni bɛ yen ni olu kɔni dabɔlen don ka bɛɛ lajɛlen kɔni tanga coronavirus bana ma olu kɔni kun labatɔlen de kosɛbɛ nin kɛnɛ in kan. K'aw ladɔnniya fɛnɛ ka fɔ Mali finitigi olu ka minisiri ni o ye colonel Sadio Camara ye ale ye foli kɛrɛnkɛrɛnlen kɔni kɛ ka ɲɛsin Mali finitigi bɛɛ lajɛlen ma u ka wili ka jɔw la sabula olu kɔni de bɛ u niw di walasa ka se ka faso kuma bɔ. A tilala fɛnɛ k'a ɲini Mali finitigiw fɛ hali bi u ka dɔ fara cɛsiriwalew kɔni kan walasa cogoya min na jamana kɔni bɛ se ka bɔ bolo la. Ko wa fɛnɛ ko ale kɔni fɛnɛ bɛ a layidu ta k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni se ye fɛn fɛ walasa ka se ka finitigilakaw kɔni dɛmɛ juguw kɛlɛli la ko olu kɔni bɛna o bɛɛ kɛ ka taa baarakɛminankow la fo ka taa se fɛn wɛrɛw ma. Ka kɛ ni finitigilakaw olu ka nin don in ye vice président ni o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni taara Sanakɔrɔba ni ka taa Mali finitigiw olu tɔgɔla soba kɛnɛyaso ni ka taa o birikiden fɔlɔ kɔni da. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ninnu kɔni bɛ waleya ye walasa finitigilakaw olu kɔni k'a dɔn ko Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ u kɔ. Kibara wɛrɛ b'an bolo ka da kulo kan o de ye kunu wulikajɔ min kɔni kun bolodalen don k'a fɔ ko Faransi ka taa ko ni wulikajɔ in kɔni ma se k'a ɲɛ sɔrɔ. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ fasoden jɛkulu min kɔni bɛ yen nɔ ni o tɔgɔ ye Yɛrɛwolo debout sur les remparts ni ale kɔni ɲɛmaaba ye Ben le Cerveau ye ni ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye CNT kɔni mɔgɔ ye olu kɔni kun ka taamaba dɔ kɔni bolodalen don walasa cogoya min na ka laɲini Faransi ale finitigilakaw kɔni fɛ u ka bɔ Mali dugukolo kan. Ni fasoden jɛkulu ninnu kɔni ka fɔla ko nin ye a san caman kɔni ye Faransi bɛ Mali dugukolo kan ko hali bi ka jatigɛwale tabagaw kɔni kɛlɛ ka bɔ Mali kɔnɔ ko hali bi o kɔni dɛsɛlen don ka ban. Ko o sababuya la olu kɔni bɛ a ɲini ko Faransi ale kɔni ka taa ka bɔ Mali kɔnɔ ko n'a ma ɲɛ ko ni a nana baara min na ko ni o kɔni tɛ ka se ka kɛ. K'aw ladɔnniya ka fɔ Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ni nin fasoden jɛkulu ninnu kɔni hakilinata tɛ kelen Faransi ka tagali la sabula Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ ka dɛmɛ ɲini hali bi Faransi fɛ ka taa jatigɛwale tabagaw kɔni kɛlɛli hukumu kɔnɔna la. O de sababuya la ni fasoden jɛkulu ninnu kɔni kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Monument de l'Indépendance la selifana tile wagati la nka ni ɲɔgɔn dalajɛ in kɔni ma se ka sira sɔrɔ sabula finitigilaka caman kɔni de bɛ yen nɔ walasa ka se ka jama gɛnsɛn. Ni fasoden jɛkulu ninnu kɔni ni u nɔfɛmɔgɔ olu kɔni gɛnsɛli o ma taa gazi kɔni caman filili kɔ jama kɔni gɛnsɛla ni o kɛra ni wulikajɔ in kɔni kuncɛlen ye. Kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye tɛnɛ nata ni o ye janvier kalo tile 25 ye ko Mali kalan kɔni bɛ na ta. Kibara minnu sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ ka fɔ minisiri minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu kɔni ka baara ɲɛsilen don denmisɛnninw ka kalanko ma ale ni sanfɛ kalanso minisiri olu kɔni ye sɛbɛn kɔni kɛ ka yɛrɛ ka fɔ ko kalan kɔni bɛ na ta ka kɛ ni janvier kalo tile 25 ye. Nka o hukumu kɔnɔna la u kɔni ye laɲini kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw kɔni kɛ ekɔli ɲɛmaaw kɔni fɛ walasa cogoya min na denmisɛnninw olu kɔni ni karamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ bɛ se ka kisi cogoya min na coronavirus banakisɛ ma. O laɲini ninnu kɔni dɔ kɛra mun ye ko ka jɛkulu dɔ kɔni sigi mun kɔni bɛ na kɔlɔsili kɔni kɛ tuma caman ni k'a dɔn k'a fɔ ni coronavirus ale kɔni kɛlɛli waleyaw ni olu kɔni bɛ ka labato kalansow la ni ka se ka kalansow olu kɔni ɲɛmaaw kɔni fɛnɛ dɛmɛ ka se ka o waleya ninnu kɔni labato. Tɛgɛko safinɛ la ka o caya kalansow la ale ni maskiw doni ale ni waati caman na ka kalandenw kɔni hakili jigin k'a fɔ ko coronavirus bɛ ko wa ko bana min kɔni don ko a kasara ka bon kosɛbɛ. Kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka kɛ ni arabadon ye janvier kalo tile 20 a yirala k'a fɔ ko coronavirus yera mɔgɔ 17 de la Mali jamana kɔnɔ mɔgɔ 9 olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la mɔgɔ 1 o tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye. Coronavirus kɔni yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu kɔni na olu sigiyɔrɔ kɔni kun bɛnnen don Kaye marabolo kɔnɔna ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kaye dugu kɔnɔ ale ni Kɛnba Kulikoro malabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kalabankoro
Mopti marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti dugu kɔnɔna la ale ni Koro fɛnɛ kɔnɔna la ale ni Bamakɔ sigidaw yɛrɛ kɔni fɛnɛ kɔnɔna la o sababuya la coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ Mali jamana kɔnɔ olu kɔni dafala mɔgɔ 7,897 la mɔgɔ minnu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la olu kɔni jate bɛ mɔgɔ 5,658 na mɔgɔ minnu fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye olu kɔni dafala mɔgɔ 318 na o sababuya la albi Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ sanuya walew olu kɔni matarafali kɔni ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ walasa cogoya min na an bɛ se ka nin banajugu in kɔni kɛlɛ ka bɔ Mali jamana kɔnɔ an balimaw ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw kan bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ